بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الهاج مال صمد بي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نبنج ما دو بكر سيسا كروكي مار دمبيا نيتلي أمبا عبد الله أندان بروفيسور نعم أمبي فو بروفيسور كلاندندو ika kalandendo Ablay nam ngo jana tigala afoko alake fembula min kausani ngo moya temestra dodo nam mais gien sababu de o gien sababu de nga Ablay gienre ko bedlono ni gona nam e to be forum na ne to be foy nam yoro ko ni here aywa c'est le trio là baxi fene to be fo en crefe no bakari mani ali biya ikrofo mana fo yadme ali biya ikrofo tiana ne ma o me ay mo me ay ne kumana wolfo bugu kango alhamdulillah sigutumbe c'est le 8 février 73 qu'il a déménagé pour faire le boulevard koni mbengena ba fo ni ngoni garanyana 73 donjan ko yo akonte 73 neto jatela donjan re ne comment etumbe syndicaliste la autumbe da bout du travail la on alpha kumare ne jonko nan ko ako ko donc ko wulu tara kasole e chuna kabuli aflemi ko wole kuma aflemi Allahu akbar bagri bo yey ay o te ko te ordre jour la nta jabin aywa d'accord parce que bon et tiens là neni alpha nunu ani jonkuna nunu am be comme syndicat là a syndicat ko section 3 du district de Bamako voilà a ordonnement ça va be mala supérieur secondaire ani fondamental ni a jate section 3 olu beba kon licenciat nuni en sup nuni enan nuni bon yay abeba de zone kono o de akanyi ngon soro e note olu nga kuma ne ujoro re kama nuka kala re ko naam voilà sa bakari ya famo afo bakari ye bari ko gafiye e ba fo ne ko bamano ko lolo nyuma bi jokalo krefe ko lolo nyuma be jokalo krefe bamana ganda lolo tise ka ke kalo ide nga be fale kalo krefe ko lolo nyuma bi jokalo krefe otewa kalo kamsa ni lolo yi akabona ya nafaka bona yi nga lolo o fene afene naka anaka kunaja fene be nyona nga ale bisika abe komi moya herla togotigi togo mo damando nu fene bisika ka krefe munu fene be ko tigi ake awo ay la fo bakere haklima ko ma mun bisika kuma fama tulo la jamana ko fana ma ganza de mo min bisika kuma fama tulo la jamana o te mo ganza mo ganza de mo to fo de mai ngo anga choroba nyuma bado anga choroba bilibili bado ngo de la ka fo anga fama do fama ko kibe mun fe ko nte fo nyini fe ala alhamdulillah fe to fe me bembulo ko to dron ngena kuma ife kam dajukoro kuma fina kuma de tembulo ka fina o ko anga ntike yele kan ko bene bo ni bi jamal Allahu akbar anga mo bado do choroba nyuma bado to fo mandinga abi adisa Allahu akbar o talenko be ko karta ko jaye bolo be kisekane ko me ko ne be se ka fen fo fama e kam ayi ba Allahu akbar Allahu mo fe konta fo fe ka to dronga kuma itlo jukoro abana ne guno e bagari fadu Allahu akbar bagari ya famia aya famu ante to fo tala be bagari fadu nan tele manyi ga fadu nan tele manyi ga ayi ni ga ba fina ko awe go jedu ka kuma fama tulo le jemala fama ko ma kibe mun fe akonte fo fe dara fembe no yanyi mbefe dron ni nana nge kuma ife kam akuma fo itlo jukoro ka fendo fo itlo jukoro tali kuma rete te fo nyini fe anga njanga yele dron ko benebo ale ke gule o ko li mo ba fo ale ta nyana ngola ko akona tlongen na la ila famuna bismillah dega Abdoulaye amma ngauzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bien tenay février kalot le shekin samba flani mo wan kelin Ablaye an shirayra ala kan tlere la amin ya rabbi fo bambulo amba dem ni leso dimune bey ko anga dem semunu no olu ye shanninke Cameroun jamana kono oui sege ko ni foni kaka asikato la olu de frafina dangaw nyebi Ablaye yen tola minti ama jigina rasulullah alhamdulillah deme biya tabaka bolo asikato la onga anga jamana kuntigi meme chamanche fanga la biya ayufo akwa ni so jami se amma ko ama jigina rasulullah alhamdulillah ko autira nga autira ka kasro au ni derle nyon ka obe kelela aywa ka ma bolo jigin tukushila alhamdulillah Ablaye
min ye nin waati ye yen tɛmɛ ale ni patronat ani gouvernement bɛn kɛra wale 9 min kun bɛ yen n'o kun kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ a kelen ma to jɛn kɛra n'a bɛɛ lajɛlen ye. Jaw ka bagabaga ye fɛn ɲɛ. an jɔ en tɛmɛ bagabaga kɛ wa. ni gouvernement ba sulu salo la ko n'u tora sulu olu ta grève la. tiɲɛ don ni ko ma kɛ ko ti don. bɛn kɛra kunna. ayiwa alhamdulilah. bɛn kɛra kunna. o ye hɛrɛ ye. ministre yɛrɛ min ɲɛsinnen bɛ an ka baarako ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma. Haruna ko tiɲɛ don ko bɛn kɛra min kunna nin ministre du travail et de la fonction publique Aruna Touré a ko olu bɛɛ nisɔndiyara ne ni. a ye jɔn ka lafɔ. ko nka min tɔ ka gɛlɛn ni o kada bɛnkan aw bɛnna kan bolonɔ bilara la a tɔ bɛ olu de yɔrɔ sisan ka waleya kabila. i y'a faamu a yɛrɛ ko ten. u solila fɔlɔ an bɛ taama kɔnɔ. an bɛ taama kɔnɔ. Ablaye min ye Union africaine ye ale ka ɲɔgɔn ye kɛra nka u bɛɛ lajɛlen tora i ka so u y'a kɛ video conférence ye. donc u y'a kɛ dunare. an t'a fɔ dunare. dunare. parce que u bɛ ɲɔgɔn ye. awɔ u bɛ ɲɔgɔn ye nka u sigilen tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. bandaw yɛrɛ tun bɛ Mali kɔnɔ yan ani a ka ministre ɲɛma ani ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔliw ma u ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛn. baara lasegonna baara tun bɛ Sud-Afrique ɲɛma de bolo. nka u y'a baara la segin sisan Congo masakɛ ma. Tshisekedi. Tshisekedi. Mokhtar Wane an ka ministre ɲɛma ale kɔni nisɔndiyara a ko Union européenne Union africaine seko ni dɔnko a kun y'a kotigiya di Ibrahim Boubacar Keïta ma. fanga tiɲɛna o bolo nka halisa. o y'a di Mali de ma. Mali ma. sisan u k'a to Mali bolo. ko y'a to Mali bolo ko bonya. ko o y'u fa. ayiwa ko n'ala sɔnna ma an bɛ camancɛ fanga la ko nka k'u tɛna jiginnayɔrɔ sɔrɔ anw na. tubarikala. Ablaye nin ye lesɔrɔ ka kuma ye. l'indicateur du renouveau ale kodi bi sɔngɔ da na. CSDM o ye jumɛn ye tuguni. a ko ka Isa Kawjim gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ k'o de ka d'u ye. CSDM. ayiwa o ye jumɛn ye fɔlɔ. président du conseil supérieur de la diaspora malienne. ale ko tɛ yan. a ko ten Mohamed Sherif Haidara. a ye kunnafonidilaw a n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 6 a y'a ɲini k'a fɔ Isa Kawjim a kɛ gɛn ka bɔ conseil national de transition kɔnɔ. ko tanama ko caman bɛ a kun kan o tɛ mɔgɔ nisɔndiya. ayiwa min ye dakurunya kelen ye n'o ye Dran Alu Kɔnɛ ka dakurunya kelen a ko nin juma tɛmɛnen Imam Mahmud di ko ko a ka misiri kɔnɔ ko kumakan min b'a kun n'a kan cɛ Mali yɛrɛ yɛlɛma cogoyaw la Mali kura sigili ko a y'a dantigɛli kɛ ko nka min kɛra kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye a la o ye Mali bɛ bolo min kan bi k'a y'a ka nisɔngoya jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ma diya. ayiwa o la sa min bɛ se k'a to ale bɛ se ka kɛ maa ye halisa min bɛ se ka kɛ jama farali maa ye ɲɔgɔn kan. a ye baara kɛ n'o ye ka tila a kɔngɔmalenbaya n'o y'a bila o la ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ. o la sa o b'a jira k'a fɔ maa faamuyalen minnu bɛ yen n'olu kɛ kulu ye ani politisiyɛnw ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɛ komi u ni Imam jɛnna ka papiye in sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ. kuma b'a kɔnɔ dɛ. ni dɔwɛrɛ tɛ nin ko in kuma mun b'a kɔnɔ politikimaaw dun ye maaw ye minnu yɛlɛma ka teli ko ka kan a na kɛ sababu de don n'a nataw la Mamadu Diko a yɛrɛ ka kumakan na a yɛrɛ ka sɛbɛnni o kana a kɛ a yɛrɛ muruni dajɛ a kana kɛ sababu yɛrɛ ye ka a yɛrɛ ka ko la teliya. a kɛra ɲɛ fɛn ma réseaux sociaux ka mɔgɔw sigilen bɛ Mamadu Diko a ye refondation ko kuma min fɔ nin ye ka tanaw ye kuma in na a n'u fɛ ko ye fɛn min kɛra ka sanga ni waati a tun b'a fɔ la ale kuma in kɔnɔ ko tiɲɛ la ne nimisara wa nin kɛra nin kɔni nin porotora ne bolo ko sabu ale na to poroto ni nimisa kuma na tuma bɛɛ wa o de kuma yɛrɛ ye. Ablaye internat ale baaraw kɛcogo yɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ AM de bolo bi ko AM ko kuruka olu y'a jira denmisɛnw na minnu ni o ye AM denmisɛnw ye
k'a fɔ aw jɔyɔrɔ ye min ye o fɔra kama transition in kɔnɔna na jɔyɔrɔ foyi ta aw la tuguni min ye internat ko ye liko ninnu ni parking ko ninnu a y'aw bɔ la nafolo ko fan fɛ a y'aw ka kalan kɛ Kulukɔrɔ Sirabanka Kasara kɛra sababu ye ka maa dɔ fa ani maa 30 bɔɲɔgɔn ko olu joginna walasa nin kɛra maa 34 olu joginna denmisɛnnin 7 b'a la nin de Sirabanka Kasara min kɛra alamisa tɛmɛnen Kulukɔrɔ sira la a kɛra kɛrɛnkɛrɛn la Masala ale ni Kulukɔrɔ cɛ furancɛ la ani Kulukɔrɔ cɛ tun ye kilomètre 10 de ye minnu n'o y'a yira minnu n'o olu y'a ɲɛfɔ u ko mini bisi nin a kun bɔtɔ don Bamakɔ de ye o de yɛlɛmana ni mɔgɔw ye a kelen o ye visite dan ye u ma kun jɔnjɔn foyi fɔ a la tuguni an kɔni an ye nin min ye san ye gouverneur sigira san kunna koyi fa ye i kaliki siɲɛ a bɛna baara kɛ cogo min na o gouvernement sisan a tɔgɔ colonel Ousmane Sangare a y'i bolo kɔrɔta ka sankaw ye a kɛra février kalo tile 4 sama 2 ni 20 donc san bɔra Segu la an bɔra Segu san bɔra Segu la koyi l'indépendant kuma na a ko di awa ko sema maaw ko k'u bɛ yɔrɔ dɔ sigi yɔrɔ min ni o bɛna kɛ u yɛrɛ kelen pe ni dingɔ yɔrɔ ye ka kɛ i n'a fɔ u ka sɔrɔsiw bɛ daga yɔrɔ min na n'u ka lakanamaw bɛna daga yɔrɔ min na guruma kɔnɔ o kɔrɔ ko an ka finitigiw olu ɲiyɔrɔ ka dɔgɔ a la an n'u bɛ sen don a la u bɛ kɛ u baara kɛ ɲɔgɔn de ye n'o tɛ u sago tɛ u bɛ kɛ farankan de Bamako de fɛnɛ filɛ nin kana ye k'a fɔ ko nin ma bɛn dɛ aw minnu ye Kidal Bamanci kɔrɔw ye aw filɛ nin kana min kɛ nin kokura nin ye awa kɛlɛ dɔ jutigɛtɔ ye aw bolo a tɛ ɲa état-major min bɛ Faransi tɔgɔ la Faransi ka wulikajɔ minnu kɛra san 2020 an fɛ yan tiɲɛni minnu kɛr'o la ani min kɛra EIGS ani JIM olu tɔgɔ la gouvernement rose Faransi ye dantigɛli kɛ a ko terroriste maa 100 sarada caman olu de tora la mugu ni kisɛ minnu ye marifamisɛnninw ye o 532 olu minɛra wa caman bɛ yen minnu fɛnɛ kɛra kasoden ye nouvelle horizon nouvelle b'a la wa nouvelle min b'a la nin waati na y'a yira k'a fɔ min ye présidence de la commission de l'union africaine maa kelen pe de kun bɛ ale jɔyɔrɔ ɲinina n'o ye Musa Faki Mahamati ye wa k'a tɛmɛna dɛ diɲɛ kɛra n'a ye mana bɔ sa min ye an ka jamana yɛrɛ a kalanko yɛrɛ ye kulu min bɛ bi n'o ye Lafasa kulu ye ka ɲɛsin l'école karamɔgɔw ma SNUSIB ani SNEC u y'a yira u ka tɔndenw na k'a fɔ u kɛ baarabila kɛ o baarabila o n'a daminɛ bi bɛɛ o tɛ ɲuman ye dɛ Info Matin information b'a la wa information min mana k'a la fo n'a kɛra déplacé ye maa minnu ni olu saya ɲɛsiranna yɛrɛ ma terrorisme yɛrɛ warakojugu ma an fɛ yan minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila ani minnu cɛw sara an ka surasi cɛw yɔrɔ minnu muso minnu ni olu ye firiyatɔw ye u cɛw sara Mali ka kɛlɛ la Sokura den dɔ halaladen dɔ min n'ale hakili bɛ bolokolonw na ani degun bɛ minnu kan wa k'a y'i bolo fa k'a ton a ye malo a ye o bɔrɔ 2,000 a y'o de di maaw ma minnu n'olu y'u jɔyɔrɔ bila kɛɲɛtiw kɔnɔ ani muso cɛtabagatɔw minnu n'o ye surasi musow ye k'u kɛ nin minɛ k'a bila da a ka fisa dalankolon ye parce que i b'i nda nɛɛmu le combat kuma na kɛlɛ bi don kɛlɛ bi don yalɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni o kɛlen bɛ k'a bila minɛn kɔnɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min tolérance zéro MGF mutilation génitale féminine mutilation génitale féminine y'a yira k'a fɔ sigida dɔw bɛ yen i n'a fɔ Faraba olu musow y'a faamuya ɲɛfɔli kɛra u ye min kɛ a k'u ko olu y'a bolo kan u ye muru bila Faransi ka kɛlɛ bolofara min bɛ an fɛ yan ni a kɛlɛ bolofara tɛ Faransi dɔrɔn tɛ ani a jɛɲɔgɔn tɔw Takuba kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Suède tɔgɔ la a bɛ komi olu fana kɔngɔmalen bɛ kana fara kɛlɛkɛcɛ tɔw wɛrɛw kan Mali kɔnɔ yan nɔ alhamdulillah
min ye buru sɔngɔ yɛlɛni ye Ablaye ko n'i ye sɔngɔ in lajɛ sɔngɔ yɛlɛna 100 o 100 20 de yɛlɛna kan koyi o dun tɛ ɲuman ye an bɛ Mali b'o bolo kan bi a ko ye ka kɛ nka an sigila ko kɔrɔ ka kɛ ko wallahi foyi malien le malien o ye journal yɛrɛ tɔgɔ ye malien kumana ko nin ye salle informatique kura ye lycée Mamadou Sarr la o sɔrɔla min fɛ o ye Move Africa Malitel ale ka wale ɲuman ye ka ɲɛsin sifiw ma lɔkɔlisow ma camancɛ kalanso maaw ma lycée mun bɛ Lafiyabugu professeur Yunus Ami Diko a ɲininkara ale min ye parti RDS ɲɛmaba in ye ani plateforme Atir a kumana a ko Mali marayɔrɔw bɛ bolo cogo min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnen ko kɔrɔn ko n'i y'a jama yɛrɛ jateminɛ a bɛɛ lajɛlen n'i ko k'i bɛ député n'i ko k'i b'a 100 ta député 20 tɛ sɔrɔ a kɔnɔ a cayalenba 20 a kulu bɛɛ lajɛlen ka d'a ka jama min bɛ yen n'i dun y'a lajɛ yɔrɔ tɔw la minorité démocratique tɔw yɔrɔ olu ye 100 o 180 bɛ yen nɔ o dun o ye fiɲɛ ye a ka kuma bɛ o de kuma faamuna min ye karata ye karata min kɛlen k'i kunna an kan cɛmancɛ fan kan ka min labɛn san 2022 nafolo min kan ka don musaka ninnu na min bolodalen don fɔlɔ dɛ nka mɔgɔ t'a dɔn ni dɔ na fara kan walima ni dɔ na bɔ a la o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 68 na Allahu akbar ka bɔ miliyari 7 la ka taa fo 60 an y'a to Allah ma le challenge an ka kunjeno a challenger kumana Musa Kamara directeur général FAFPA a ko nin ye maa ye min ni ko a bɛ mɔgɔ ko dɔn kosɛbɛ mɔgɔw don yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ a n'u bila yɔrɔ ni ressources humaines ko a b'o dɔn kosɛbɛ ko a bilara bila yɔrɔ la Ablaye min ye Sokal Kokala Mayiga ye a ko maa si tɛ jɛ n'a ye ko Mali ka Mali da dɔgɔfiyɛ la ka Mali feere an tɛ jɔnɔ ye k'olu sigilen to o kana tɛ jɔnɔ ye gouvernement min bɛ Jamiri Bitar tɔgɔ la jamaba in taara o yɔrɔ masina la alamisa février kalo tile 4 min fɔra M5 RP cɛbaw fɛ u ye ɲɔgɔn ye in kɛ kunnafoniko la Mali yɛrɛ bɛ bolo min kan bi Ablaye nin de ye kuma koloma yɔrɔ yɛrɛ nka min ye agence nationale pour le développement des biocarburants ye ANADEP a directeur k'a ko k'ale tɛ walan sɛbɛn cogo si la cogo di a ka taa sɛbɛn facɛn dɔ ayiwa Ablaye ko ne kabako kuma de k'a tɛ walan sɛbɛn i b'a sɔrɔ a daliluya b'a bolo a daliluya b'a bolo i b'a sɔrɔ dalilu b'a bolo o tɛ wa a b'a kunjeno ye dakunya kelen ko waati bɛna se n ko boulevard l'indépendance bi yɔrɔ min na bi ko Hamdalaye Suguli tun bɛ yen c'est le 8 février 8 février 2021 8 février 73 u ye sugu de wuli ka taa n'a ye a bɛ yɔrɔ min na sisan ko bɛna Dakabana sira dilan Bamako la parce que sira tun tɛ Bamako ko boulevard 2 fois 2 voies c'est-à-dire k'u b'a kɛ sira belebeleba 2 ye mobili 2 bɛ se ka taa mobili 2 bɛ se ka segin a bɛ kɛ monument fɔlɔfɔlɔ yanni goudron ka ca Bamako fɛn bɛɛ ɲɛnajɛ bɛɛ tun bɛ kɛ o yɔrɔ de la 20 janvier o 22 septembre o défilé o a bɛɛ tun bɛ kɛ o yɔrɔ kelennin na aw yɛrɛ ka daga yɔrɔ tun bɛ yen tɛ bɛ yen aw ka central siège tun bɛ yen o yɔrɔ tɛ yɔrɔ lankolon tɛ dɛ yɔrɔ tɛ dɛ voilà mais ne bɛ mun faamu o yɔrɔ la goudron 2 nin olu bɛ quartier 6 de cɛmancɛ la o fana y'a dama ko ba di parce que mun bɛ bin fanfɛla la o ye 2 ye mun bɛ centre culturel fanfɛla la o ye kelen o kelen dɛ o ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ min ma dɛ o kelen de talen bɛ fara tɔgɔ wɛrɛ kan Bamakura Bolibana Dravela Bolibana sabanan ye jumɛn yɛrɛ Wolofobugu Bolibana yɔrɔ fitinin quartier 6 goudron dɔrɔn de b'u cɛ nka a danfara ye min ye u ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ minnu ma o ye a danfara a kɛ o de ye ayiwa Ablaye mɛ adamaden tuma dɔ la an bɛ ɲinini kɛ tuma dɔ la an tɛ ɲininiba kɛ ayiwa donc sinikɛnɛ i b'o to dafa ye n'Ala sɔnna ma inchallah mais a fɔ Bakari ye en 73 tun bɛ yan Bakari voilà kuma kɛ a ti kuma 1973 n k'o tɛ ko jan ye kobaw kɛra 73 nin na koyi yɔrɔ Yaoundé 72 an y'o kɛ y'o kuma ci ka bɔ n da k'a kɛ komi n'a sɔrɔ ko n kun bɛ yan ko n kun tɛ foyi se nka 1973 koba dɔ fana kɛra Bamako yan ne ji walankatara ka na fo Bodola
bozola fo dabanani kana fo be fo dumbiya abajite